Alhamdulillah, Ala tɔgɔ min bɛ an bolo bi, n'an bɛna o di adamadenw ma, a bɛ fɔ o de ma ko hamu. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la cogoya min na, o hamu in, Ala tɔgɔba dɔ de don. An ka dɔnnibagaba tɛmɛnenw, olu siginna ni Ala tɔgɔ in kan, u ye baara kɛ n'a ye. Karamɔgɔba fɛn o fɛn tɛmɛna mori kunda, min ka baara tun ye ka adamadenw mako dilan, bilahi, a tilan bɛɛ ye baara kɛ ni nin hamu in de ye. O la, hamu bɛ cɛ o cɛ bolo, a bɛ mori o mori bolo, e bɛ se ka mɔgɔw mako dilan, i bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ka fɛn dilan adamadenw ye. O la, a y'a janto a la, bilahi, hamu bɛ cɛ o cɛ bolo, i ka moriya sigilen don tiɲɛ kan. A y'a janto kumakan in na dɛ. O la, ni Ala sɔnna, o hamu in nasira caman bi a la, mais hamu kelen dɔrɔn foyi kana k'i bolo moriya kɔnɔ. Hamu dama ka kɛ e bolo, bilahi, a b'i dɛmɛ i ka moriya kɔnɔ, wa a bɛ tɔgɔ duman di i ma, i t'i lebu fo ka t'i sa. O dɔnbaga de dɔgɔyala an ka Mali in kɔnɔ. O la, ne bɛ tilen k'a fɔ aw ye, an ka jamana in mako bɛ dɔnni de la, mais anw bɛ ka minnu wele ko dɔnnibagaw, olu ti dɔnnibagaw ye dɛ. U ni dɔnnibagaya cɛ ka jan. Kumakɛlaw de don, kumakɛlaw, bilahi, dɔnnibagaw tɛ. Nka i ma faamu de. O la, Konate mankan don. Ni Ala sɔnna, an lamɛnbaga minnu n'u y'an ka nin Ala tɔgɔ in ta k'a baara, walahi, bɛɛ bɛna a jɔyɔrɔ ye. Karamɔgɔ fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ da ni bi cɛ, ni nin hamu in tun b'a bolo, bilahi, a bɛɛ kɛra fɛn ye u ka dɔnni kɔnɔna na, wa lebu ma y'a si la u ka dɔnni kɔnɔ. N'i y'an ka mori denmisɛnninw lebutɔ ye bi, a n'an ka karamɔgɔw tɔgɔ tiɲɛtɔ ye bi, n ko u bɛ ka dɔnni fini de biri u da la, mais dɔnnibagaw de tɛ. Tari ma faamu. O la, an bɛ kuma lasurunya, an bɛ don an ka walanda kɔnɔ. Nin kabatimu min filɛ nin ye, nin ye hamu kabatimu dɔ de ye, n'u ko a ma ahamu sakaku halau yasu. O tuma, ahamu sakaku halau yasu kabatimu min cilen filɛ i ɲɛ kɔrɔ, mɔgɔ min bɛ yen ko nafolo ko hami de bɛ e la, ko i garisɛgɛ sirilen don, i mana don diɲɛlatigɛ baara o baara la, i ma ɲɛ sɔrɔ a si la, i donna moriw kan, ka don somaw kan, ka don kolonifilaw kan, ka don dɔnnitigi suguya bɛɛ kan, ɲɛ ma sɔrɔ e ka garisɛgɛ ko la, bilahi, n'i ye nin Ala tɔgɔ in ta ka baara kɛ n'a ye, a bɛna f'i ye cogoya min na, walahi, i da i hakili la ten. O la, aw ka garibukɛ mankan don. Konate, ni Ala ka jɛ ye, o Ala tɔgɔ in, garisɛgɛ ko bɛ mɔgɔ min na, nafolo ko bɛ mɔgɔ min na, ni e mako b'a la ka nafolo karaba k'a sɔrɔ, ka nafolo caman karaba k'a sɔrɔ tile hakɛya dɔ kɔnɔ, walima sɛmɛni hakɛya dɔ kɔnɔ, walima kalo hakɛya dɔ kɔnɔ, o la, ne balimakɛ, n balimamuso, i bɛ nin kabatimu in ci a ci cogoya in na. I bɛ ahamu sakaku kɛ ka kabatimu in koli i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na. A seleke naani bɛɛ fɛ, i b'a sɛbɛn ni k'u u ɲɛsin kabatimu in ma. O la, n'i y'a ci o cogoya la, mais a b'a jija, a b'a hakili to kabatimu ci cogoya la, sabula mɔgɔ o mɔgɔ ni e filila adadu ninnu na, o bɛ se ka kɛ sababu ye e bɛna Ala tɔgɔ min baara, a ti ɲɛ. Hakili la, a bɛ faamuya. O la, n'i ye nin kabatimu in ci, mais a bɛ ci nɛgɛwalan de kan, lawhul hadid, a bɛ ci nɛgɛwalan de kan. N'i y'a ci nɛgɛwalan kan, i mako bɛ nafolo hakɛya min na k'o karaba, i b'o de don cɛmancɛ in na. I ka nafoloko hami, i mako b'a la k'a sɔrɔ kalo hakɛya min kɔnɔ, tile hakɛya min kɔnɔ, sɛmɛni hakɛya min kɔnɔ, i b'o de don yan, sabu bɛɛ b'i ka nafolo sɔrɔ waati dɔn. Donc ni o kɛra tan, n'i y'a don yen nɔ, i b'i tɔgɔ don k'a ɲɛsin o ma. Nafolo bɛ sɛbɛn, i ka garisɛgɛ ko hami ani i yɛrɛ tɔgɔ n'i ba tɔgɔ, o bɛ sɛbɛn k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma nin kabatunu in kɔnɔ. O la, n'i y'a sɛbɛn o cogoya la nɛgɛwalan kan, i bɛ sɔrɔ ka tasuma dɔ kɛ furunɛ kɔnɔ. N'i ye tasuma kɛ furunɛ kɔnɔ, i bɛ don i ka so kɔnɔ, so min ni maa tɛ yen. N'i donna yen, o y'a sɔrɔ i ye seliji ta k'a ban. I bɛ furunɛ in sigi, nɛgɛwala min ni i ye nin kabatimu in ci a kan. Mais a b'a hakili to a la, n'aw bɛna kabatimu ci, i bɛ bisimilayi sɛbɛn i n'a fɔ ɲɛ b'a la cogoya min na, ka sɔrɔ ka sɔli sɛbɛn o duguma, ni ka sɔrɔ ka kabatimu ci. O la, n'i ye nin nɛgɛwala in ta ka na da tasuma sanfɛ, i bɛ jɔko fila seli. O y'a sɔrɔ fourneau, nɛgɛwalan bɛ fourneau min kan, o b'i ni kɔrɔnyanfan cɛ. O la, n'i ye jɔko fila seli, i bɛ da sɔgɔ. N'i ye da sɔgɔ, i b'i sigi ka nin wurudili in kɛ siɲɛ 1333. I bɛ kɔlɔsi ta, i b'a wurudi: ahamu sakaku halaku yasu, ahamu sakaku halaku yasu, fo siɲɛ 1333. Mais k'i to wurudili in na, i tɛ dumuni kɛ, i tɛ kuma mɔgɔ fɛ. Hali ni mɔgɔ dɔ kuman'i fɛ, i t'a tigi jaabi. O ye wurudili in sariti de ye. O la, mɔgɔ o mɔgɔ ni i ye nin wurudili kɛ k'a dafa ni ka dayɛlɛ ka bɔ, bilahi, n kalina Ala la, o nafolo kelen, fo Ala k'o di e ma o tile hakɛya kɔnɔ walima o semaine hakɛya kɔnɔ. Mɔgɔ min mana da ka baara kɛ n'a ye, yarabi, Ala ka barika don a la. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama. Sɔli ala rasuli. O kun ye hamu garizigɛ sira dɔ ye k'o di an badenw ma. Mais mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu ka furuko gɛlɛyalen don, a kɛra i bɔra muso dɔ nɔfɛ, mais a bɛ fɛ k'i janfa, walima somɔgɔw bɛ fɛ k'e janfa, muso in bɛ fɛ ka muruti e ka furu ma, walima cɛ dɔ bɔra i nɔfɛ, a kɛlen ka sago sɔrɔ i la, a bɛ fɛ k'e bila ka muso wɛrɛ ta, a mana k'a si o si, balimakɛ, balimamuso, i bɛ nin kabatimu in ci nin ci cogoya in na, ni ka cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ sɛbɛn k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma, ka o nɛgɛwala in ta ka taa da tasuma sanfɛ. N'i y'a da tasuma sanfɛ, an ye wurudili hakɛya min fɔ i ɲɛna nin ye tan, ni o ye ahamu sakaku halaku yasu siɲɛ 1333, i b'a wurudi ni o muso in tɔgɔ ye walima ni o cɛ in tɔgɔ ye. Bilahi, o cɛ in ti kɛ mɔgɔ gɛrɛ si cɛ ye ni e kelen tɛ, walima o muso in ti kɛ maa si muso ye diɲɛ kɔnɔ ni e kelen pe tɛ. A y'a janto a la dɛ, nin bɛ furu dilan. Hamu de bɛ kɔbaw tigɛ ka bajibaw tigɛ, mais jɔnniw bolo? A dɔnbagaw bolo. Nin kabatigiw kelen min filɛ nin bɛ se ka baara ba caman kɛ, baara camanba, nin kelen bɛɛ bɛ se ka o kɛ k'a sɔrɔ i ma don fɛn wɛrɛ foyi la. Hamu dama, cɛw b'a dɔn. Bilahi, minnu kalannen don moriya la, u bɛ nin kabatigiw ye. O la, a y'a janto a la kosɛbɛ. Mais mɔgɔ min mako b'a la, komi ale ma ka go, a man di mɔgɔw ye, kumakɛla don, karamɔgɔ don, mɔgɔw t'a ka kuma lamɛn, e mako b'a la ka diya diɲɛ bɛɛ ye, mɔgɔ bɛɛ k'i kanu, o la, n karamɔgɔ, i b'i tɔgɔ don ni ka a nas, i b'o don ka ɲɛsin i tɔgɔ ma. N'i y'a kɛ o cogoya la, an y'a wurudili cogo min fɔ i ɲɛna, i b'a kɛ o cogo kelen in na. Bilahi, mɔgɔ o mɔgɔ mana o kɛ, i mana bɔ, cɛw bi, c'est à dire cɛw b'i kanu, musow b'i kanu. I mana kuma, mɔgɔw b'a lamɛn. Tuma mɔgɔ mana nin Ala tɔgɔ in ta ka baara kɛ n'a ye, yarabi, Ala ka barika don a la. O tuma, aw ka garibukɛ mankan don Konate ni bɛɛ lajɛlen ko ma Konate prêcheur. Alihamudulila, n sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kuluba ma. Ni Ala ka jɛ ye, an bɛ adamadenw kalan Ala tɔgɔ sanumaw la tan, sabu n y'o de fɔ a ɲɛna. An ka jamana min tɔgɔ ye Mali, bilahi, a mako bɛ dɔnni yɛrɛ yɛrɛ de la, sabu jamanadenw tɔɔrɔ la, maliyɛndenw sɛgɛnna, surtout minnu bɛ bɔ ka taa tunga na k'an bɛ taa nafolo ɲini ka na an bangebaaw bɔ gɛlɛya kɔnɔ, k'u bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ ani sɛgɛn jugu kɔnɔ. Aa, olu ta ye sɛgɛn bi dɛ, olu ta ye masibɛ ye bi. Mais jɔnni de y'u sɛgɛn? Jɔnni y'u tɔɔrɔ? Kuma bɛ yen de. O morikɛ min ko ale bɛ se ka mɔgɔw mako dilan Mali kɔnɔ yan k'a sɔrɔ a ma bɔ kɔ kan, bilahi, o de bɛ k'an ka taamadenw sɛgɛn nkalon kan. Cɛ wulila k'a bɛ taa nafolo ɲini ka na a mansaw bɔ nɔgɔ la k'a ka du ta, e y'o nɛgɛ k'o ka nafolo bɔsi o la k'i bɛ se ka mako dilan. Mais i y'a ka baara kɛ, walima tuma dɔw la yɛrɛ i ti baara kɛ, sabula mori suguya ka ca. Dɔw ta ye dɔrɔn ka nafolo minɛ ka dun k'a bila u pɔsi kɔnɔ, u tɛ baara k'i ye. Dɔw yɛrɛ ta ye dɔrɔn, u ma kalan, u ti fɛn dɔn, u bɛ nafolo minɛ ka fɛn dɔw labɛn labɛn dɔrɔn k'o bila ka taa di e ma ko nin y'i ka baara fɛn ye. Dɔw yɛrɛ ta ti o ye. Dɔw ta ye dɔrɔn k'i ka nafolo minɛ ka tila k'i dɔgɔya. O moriw fana bɛ yen. O n'i ko i bɛ kuma dɔrɔn, u b'i bagabaga. Ni i kumana, an bɛ nin k'i la walima an bɛ nin da i kan. N k'o de kɛ n bɛ ka an ka kɔkanmɔgɔw sɛgɛn bi. Appel hakɛ min bɛ na ne kun tile kɔnɔ ani su kɔnɔ, bilahi, Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Minnu bɛ misɛn ci ne ma, a karamɔgɔ, i bɛ ka kuma min fɔ tiɲɛ don, sabu an ka nin nafolo hakɛ in taala mori bolo, mais o bɛɛ taala, foyi ma dilan e ka ko la. E tɛna dɔn o mori in ma sigi tiɲɛ kan wa? O la, ni Ala sɔnna, ni an lamɛnbagaw cayara tan, a bɛna dibi fara ka bɔ mɔgɔw ɲɛ na, u bɛna caman faamu Ala tɔgɔ ko la, k'a sɔrɔ u ma taama ka taa somakɛ fɛ yen, u ma taa morikɛ fɛ yen. Yarabi, Ala k'a faamu ko ɲuman di an bɛɛ ma. O la, ni Ala sɔnna, mɔgɔ min bɛ yen ko nin baara ninnu ka gɛlɛn e ma, e tɛ se nin baara suguya ninnu na, walima i ma kalan o la, n balimakɛ, ni problème fɛn o fɛn bɛ e da la, walima gɛlɛya sugu o sugu bɛ i da la, n'i ye an wele, o gɛlɛya kan ka wuli cogoya min na, o bɛ f'i ɲɛna. Hakili la, a bɛ faamuya. O la, ni Ala sɔnna, an ka jamana in tiɲɛ bɛna sigi tiɲɛ kan yan, ka nkalon effacer ka bɔ yen pewu, ni Ala ye si di an ma. O la, ni Ala sɔnna, a ye dugawu kɛ garibukɛni ye. Ni Ala ye sijan di an ma, bilahi, an bɛna moriya in bila a nɔ kɔrɔ la, ka nkalon minnu b'a kɔnɔ, k'u bɛɛ effacer ka bɔ yen. Yarabi, Ala k'an bɛn sababu ma. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama. Sɔli ala rasul. Hakili la, nin fayida min dilen filɛ, caman ye a faamuya. Nka alihamudulila, an ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye. Gɛlɛya bɛ mɔgɔ o mɔgɔ da la, tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ da la, an ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye. N'i ka problème fɔ an ɲɛna, n'an bɛ se k'a furakɛ, n'a dɔnni bi anw na, anw b'i dɛmɛ k'i ka gɛlɛya wuli ka bɔ i kan. Nka ni min dɔnni ti an na, an b'i bila ka taa maa fɛ yen min bɛ se k'i ka gɛlɛya wuli ka bɔ i kan. Dɔnni sigilen don tiɲɛ kan, mais a man ka kɛ karamɔgɔ k'a fɔ e ye o ye ko n b'a bɛɛ dɔn. Mɔgɔ min ko n b'a bɛɛ dɔn, o tɛ foyi dɔn. A ye fara o tigi la. Bɛɛ tɛ se k'a bɛɛ dɔn, maa si tɛ yen min kelen b'a bɛɛ dɔn. O la, Konate tɛ a bɛɛ dɔn, nka Ala ye dɔw de dɔnni nɔgɔya ne ye, n bɛn'o de di Ala ka jɔn ma fisabilila. Ala k'an bɛn sababu ma. Sɔli ala rasul. An bɛ dugawu kɛ ka ko in kuncɛ. Ni Ala sɔnna, degun bɛ mɔgɔ minnu kan, walima maa minnu taara damandaw la, walima mɔgɔ minnu taara tungaw fɛ k'u bɛ taa nafolo ɲini, walima mɔgɔ minnu bɛ yen ko olu ka ɲɛnamaya ferekelen don, u t'a dɔn u b'a kɛ cogoya min na, u mana magasin dayɛlɛ, u bɛ bin, u mana don baara o baara la, a bɛɛ bɛ tiɲɛ u bolo. Ni Ala sɔnna, ni a ye garibukɛni in lasɔrɔ, insha Allah, gɛlɛya min bɛ aw kan, a bɛ furakɛ k'a ban pewu, k'a sɔrɔ an ma don Ala tanamako la, ka nafolo telima di i ma, k'a sɔrɔ i ma don Ala gasi la, i ma kafiriya baara kɛ. Ni Ala sɔnna, o dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye. Yarabi, Ala k'an bɛn sawaba ma. Sɔli ala rasul. An bɛ dugawu kɛ. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب